So ye sɛnɛ, baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ. A siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen, École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba, Bamakɔ yan. Min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, baganmara, jɛgɛmɔ, vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ, i wasa don Agrisup la, u n'u ka système LMD. Ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction, ka licence kɛ en médecine vétérinaire, olu fana bɛ se ka taa yen. Min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale ye, ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la, maa minnu mana yen sugandi, i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ, sabula min baganmara, jɛgɛmɔ, ka taa se vétérinaire baaraw ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa, olu ni tɔgɔ sɛbɛnkow ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la, i bɛ se ka wele kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47, 74 98 74 47. Min ye Agrisup Bamako ye, a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba, Stade Malien ale ka ntolaci kɛrɛ kɛrɛfɛ. N'aw taara yen don o don, k'aw bisimila ka ɲɛ. Gilles Jean B Kone, vétérinaire don, wa min ye kalanso in ye, a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona, sabula min ye kalanyɔrɔ in ye, a kalanso a hakɛw dɔnnen don, yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona, u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mɔpti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mɔpti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. An filɛbaw ani an lamɛnbaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye, février kalo tile 11, san 2026. Fala ye, bi sɔgɔma an bɛna taa Gawokaw fɛ yen. Gawo baara mun sigira sen kan ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma, an n'an da don o la. Kayikaw fana fɛ yen, sunkalo ɲɛkɔrɔla in na fana, dɛmɛ bɛ ka kɛ. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa, ale fana bɛ taama n'a ye kununko, ani Kayi guvɛnɛri ye ɲɔgɔn ye. Fala ye, min ye jamanakuntigi ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la, diɲɛ lasigiden minnu bɛ an fɛ yan, a y'olu bisimila. Min bɔra o kɔnɔ, an na o da aw tulo kan. Kayikaw fɛ yen, zon 2 minɛna. Min ye baara in kɛra Kayi premier arrondissement maaw fɛ, an na an da don o fana na. AES banki, min ye Burukinabew ka bayala ye, Serge, ale taara ka kɛ o ɲɛmaa ye nin waati in na fana. Min ye AES kɔnɔna na, wulikajɔ min bɛ senna Niger ale ni Burukina, an na an da don o la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ. Sifin balontan dɔ fana kɛra Kayikaw fɛ yen, an na jira o fana sɛnɛ kan bi sɔgɔmada in na. Nin ye an donkan ye. Aw bɛɛ lajɛlen, aw bisimila. Kitakaw, Falaye, k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn, sabula an bɛna don Kita bi. Soudeur belebeleba dɔ bɛ yen Falaye, ko Bulo, Ala y'ale ka kalifa minɛ a la. Ɔ, Kita fana ye laada dugu ye, Kita ye duguba ye, Kita ye kuma dugu ye. N'Ala sɔnna a ma, ɲɛnajɛ dɔ bolodalen don yen. Keba Jalo, ale sera Kitakaw fɛ yen. Mɛri, n'o ye Sidibe Pawolo, a n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ban. An na o fana da aw tulo kan nin kɛnɛ in kɔnɔna na. A y'aw bisimila jani sanfɛ yaasa a bɛ se ka kibaruyaw olu sɔrɔ cogo min na. Bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jani ale sugandili la don o don ka se ka kibaruyaw sɔrɔ. Falayi, Usumani Sumano, Bamakɔ jelikuntigi kɔrɔ don, Ala ka hinɛ a la, ale de ko ko namara fa n'a ba k'o ye jitɔya ni nata ye. Jitɔya ni nata, Falayi, o bɛ taa n'an ye sɔgɔmada in na diɲɛ bankun kan bɔlɔlɔ sanfɛ. Mun bɛ yen bi? Kuma jumɛn bɛ maaw da? Falayi, cɛ kelen tɔgɔ, a kɛlen don ka jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ bi, Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein, ale ka kumaw, a ka laseliw, a ye waara min, baara minnu kɛ, Falayi, diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka nin de kuma fɔ bi. Ko in yɛrɛ nana cogo di? Min ye Epstein ye, Lamerikɛnw ka nafolotigiba don Falayi, a sigiyɔrɔ kun bɛnnen don New York ma. Ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a to kaso la. Dɔw yɛrɛ ko k'a ye birifini de kɛ k'a yɛrɛ fa. Nin miliyardɛri in, Falayi, ale tun bɛ diɲɛ magobatigiw, arabu sengolaw, jamanakuntigiw, maa maa bɛ yen ko miliyari 2, miliyari 20, miliyari 40 b'i bolo, Falayi, a bɛɛ delila ka surafana dun nin cɛ in fɛ yen, a bɛɛ delila ka tile nin cɛ in fɛ yen. Wa a bɛɛ lajɛlen, ala b'aw ka hakɛ to, damu yɔrɔw tun b'a bolo, kɛrɛnkɛrɛnnenya gun kɛrɛnkɛrɛnnenw, a y'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. Falayi, ni magobatigi ninnu, ni diɲɛ miliyardɛri ninnu, u bɛɛ lajɛlen kamalen tun bɛ baara kɛ n'u ka musakaw ye. O sen fɛ, bɔlɔlɔ sira fɛ, kibaruya minnu bɛ yen, ni u y'olu d'a ma, u n'u ye ja minnu d'a ma, an'u ye baara minnu kɛ, an'u ye damuta yɔrɔ minnu sigi sen kan, Falayi, nin ja fo min ye ka taa se kibaruya miliyɔn 600 ma, o de bɛ kamalen in bolo Amerikɛnw fɛ yen. Waati dɔ la, maa kofɔlen, n'o ye Epstein ye, ale yɛrɛ tun minɛna, Falayi, k'a sababuya kɛ ja ninnu. San 2008 san, a kun kɔnna k'a dɔw poyi. Amerikɛnw ka kiiri tigilamaw wulila k'a minɛ, u y'a bila kaso la, sabula olu fɛ yen, musakatigi, waribatigi, min ye nafolobatigi ye, o ka ko ni ko tɔw tɛ kɛ kelen ye. Kunnafonidilaw tun wulila a waati, sengolaw ale ni maa minnu bɛ yen ni olu ye bɔlɔlɔ sanfɛla lakɔlɔsibaaw ye, olu bɛɛ lajɛlen kunko sa ko ka nin ko in da lɛfɛ ka bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama Amerikɛnw fɛ yen. Falayi, kibaruya bɛ kibaruya la, olu tɛ se ka bɔ ten. U b'a fɔ ma nanzarakan na ko k'a déclassifier, o kɔrɔ k'a wara, k'a gundo bɔ a kan, k'a bila bɛɛ lajɛlen ka bolo kan. Kun fɔlɔ min kɛra, Falayi, o kɛra balawu ye dɛ. Bill Clinton tɛ Bill Clinton ye, Donald Trump tɛ Donald Trump ye, maaba tɛ États-Unis min ni cɛ in ma baara kɛ. O y'a sɔrɔ, Falayi, a furumuso, a kun y'o de ta damusow ni lafiyasow, diɲɛ magobatigiw, diɲɛ miliyardɛriw, i hakili tɛ maa maa la, a bɛɛ lajɛlen. Muso in fana tun ye nina hinɛ yɔrɔ in dilan kosɛbɛ k'o kɛ gun dɔw kan, i bɛ t'i bɛ t'i maa mago ɲɛ. Falayi, o ma tɛmɛ ka bɔ yen fana, min ye baarako ta nasira ni nafoloko ta nasira ye, i n'a cɛ bɛ o ɲɛnabɔ. Cɛ in de ka nin fɛn in dɛ, Falayi, o de walankatalen filɛ nin ye ka bɔ ni mɔgɔw ka gundow ye. Maa minnu taara yen, magobatigi minnu ye baara kɛ yen, maa minnu ye diɲɛ girin, minnu ye nafolo sɔrɔ, dɔw yɛrɛ jɛr'u ka masakɛya kɔ ye, o jaw bɛɛ lajɛlen bɛ a la. Ameriki jamanakuntigi ka dɔgɔ, a miliyardɛri ka dɔgɔ, a farikolo ɲɛnajɛla ka dɔgɔ, diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ maa maa bɛ yen ko se bɛ o ye k'a bolo b'a kɔ sɔrɔ, Falayi, bɛɛ ni nin cɛ in jɛra. A gundo dun bɔlen dɔ filɛ nin cɛ, cɛ tɛ yen dɛ. Amerikɛnw yɛrɛ ka sira fɛ, Falayi, a yira k'a fɔ ko ko in, ko k'a to kiiri tigilamaaw bolo. Kiiri ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka bɔli daminɛ min kɛ, kun fɔlɔ ni kun filananw bɔlen kɔfɛ, a fɔra k'u ye miliyɔn 3 a n'a kunkanfɛn tilancɛ kibaruya k'u y'o warakata ka ban Falaye. O fɔlen, dugu cira. O fali yɛrɛ sange jukɔrɔ dɛ. I hakili ti maa maa la Falaye, olu ka jogo juguyaw, olu ka kuntankow, u ka manamanakow, min ye ko damantanw ni waleya minnu maaw t'u dɔn n'u ye, u taara y'o la wa. Falaye, a ko in filɛ nin ye senna, nin ye nin ye ko daminɛ de ye, sabula hali makankaw tɔgɔ b'a la, alikabako kuma bɛ a la, fɛn wɛrɛw b'a la minnu ka bon hakili ma kosɛbɛ. An tɛna an da don la bonya ni karama ka ɲɛsin an ka lamɛnbaaw ma, o kama an tɛ don olu kɔnɔna na Falaye. Nka nin min filɛ nin ye, gundo min bɔlɔtɔtɔ filɛ nin ye, k'a kan ka kɛ kangarida ye an bɛɛ ma. An bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ su ni tile, an bɛ kibaru minnu ci, an bɛ sɛbɛn minnu fɔ, an b'a fɔ k'an y'a efase. Min ta don, o bɛ ka mun kɛ na, e b'o dɔn wa? Falaye, ja ja, hali n'i ye telefɔni ɲɛsin ma, i ma foto ta k'a fɔ k'i bɛna foto ta, i foto taara. Bi bɔlɔlɔ sira mun fɛ ni nin baara in fanba kɛra kosɛbɛ, a b'a fɔ min ma ko X, n'a tɔgɔ kɔrɔ ye TikTok ye, Twitter ye. O mana tɛmɛ ka bɔ yen, bɔlɔlɔ sira filanan min bɛ yen n'u ye baara k'o kan kosɛbɛ, n'u ye jateminɛliw kɛ k'a fɔ ko o ko fɛnna la kosɛbɛ, o ye Telegram ye. Telegram kɔfɛ, Facebook, ale de bɛna na i jɔ ka tila ka TikTok k'o fara o kan. Bi ko nin bɔlɔlɔ sira ninnu fɛ, min ye nin waleya nin ye, nin kibaruya ninnu ye, olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don a la. Maa lakɔlɔsilaw ani maa minnu sɔminen don, n'olu dɔw bɛ, olu ye diɲɛ magobatigiw ye Falaye, u y'a da tulu la k'a da jaba la k'a kɛra ntɔlen falan ye koyi. A yɛrɛkɛlen de don wa, a ye bɛɛ minɛ, i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ cogo si la. A dun bɛ Amerikɛnw de bolo bi. Nin fana na, maaw bɛ ka ɲininkali kɛ: munna nin gundo ninnu, munna nin waleya ninnu, munna nin ko ninnu, olu bɛ Amerikɛnw sɔrɔ Falaye? Ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ, dolari, diɲɛ sanni, diɲɛ feereli, diɲɛ magobafɛnw, diɲɛ wariw, diɲɛ sanu, diɲɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen Falaye, a sɛbɛnnen don dolari de la. O la, n'i bɛ Amerikɛnw b'i bolo, n'o bɛ se ka nin baara k'i ye, i ka wari falenni, i ka wari yɛlɛmali, a bɛ nɔgɔya i bolo. A bɛ komi ni e yɛrɛ bɛ Ameriki, ale bɛ sɔrɔ baara k'i ye, tɔnɔ kan tɔnɔ, a b'o tila. Nka e kɔni bɛ kɛ komi sa n'e bɛ wari bɔ i pɔsi de kɔnɔ ka sanni kɛ Amerikikaw fɛ yen. Kamalen in, a ma maaw gosi dɛ Falaye, nka gundola ko min bɛ yen, a ma maa namara fana, nka gundola ko min bɛ yen, dogo min bɛ yen, nin ko bɛ kɛrɛfɛ, n'o y'a maɲɔgɔnlɔw ye, o poyili de bɛ ka kɛ degun ye bi. Ko mun nana ni nin ye fana Falaye? Amerikɛnw yɛrɛ ka politiki kɛlɛ b'a la, sabula nin waati in na, novembre kalo nata in, Ameriki fanga bɛ se a tilancɛ la, sabula olu fɛ yen, n'i ye fanga ta, san 4 bɛ d'i ma. Nka n'i ye san 2 kɛ, min ye congrès ale ni u ka chambre ye, olu sénateurs, olu kalata bɛ kɛ olu ye tuguni k'olu la kurakuraya. O senfɛ Falaye, i kɛlen ka kalata kɛ ka seba min sɔrɔ, a bɛ lajɛ n'o y'a sɔrɔ o se bɛ se ka to i bolo i ka se ka baara kɛ. Ko hukumu kɔnɔna na bi, démocrates ni républicains karilen don ɲɔgɔn na. Nin de bɛna kɛ ka lagosili kɛ ka se ka kɛ ka baara kɛ. Nka a kɔlɔlɔ ye mun ye? Diɲɛ maaba caman bɛ yen Falaye, u bɛna lebu, diɲɛ bɛ yen, u bɛna degun sɔrɔ. Nka ko anw farafin jamanaw, a ka gɛlɛn anw ka maa ka ye nin ko in na Falaye. Farafin jamana minnu bɛ a la, anw dafɛ jamana, sababuya kɛ u ka sɔrɔ cogo ye. N'o tɛ, fɛn fɛn bɛ nin kɔnɔna na, ni miliyari tɛ si kun, i tɛ se ka miliyari 1 dun tile kɔnɔ ka baara kɛ n'o ye Falaye, i tɛ se ka don nin ko in na. Ɔ, nin de bɛ yen bi bɔlɔlɔ sanfɛla la, nin de kuma bɛ fan bɛɛ fɛ. Jɔnni tɔgɔ b'a la? Ni anw bɛ k'a ɲini Falaye ka taa min ye sɔrɔ ta sira fɛ, walima n'anw bɛ k'a ɲini ka taga k'a dɔn k'a fɔ maa jumɛn b'a la, maa jumɛn b'a ko kɔnɔna na, n'anw bɛ k'o de ɲini diɲɛ kɔnɔna na bi, mɔgɔw bɛ k'u ka musakaw de ɲini. An ka jamanadenw ye wari joli donni na? An ka wuraw ye wari joli donni na? An ka min ye ka wariw tun bɛ falen cogo di? Tɔnɔw tun bɛ jate cogo di? Olu diɲɛ mɔgɔw hawutalen don o de la bi, sabula wari dara. Nka ko farafinna yan fan fɛ Falaye, maaw bɛ ka mun lajɛ dɔrɔn? Jɔn ni jɔn taara foto ta, ani muso jumɛn bɛ ɲɔgɔn fɛ, ani jumɛn ko mɛ. Diɲɛ tɔw, olu bɛ k'u ka jate de bon bi. An ka wari nafolo joli tora nin ko in na? Wa fana, don nataw la, an fana ka ja minnu bɛ yen, an ka sɛbɛn minnu bɛ yen, an bɛ ka baara min kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, an bɛ k'an ka kibaruya minnu bila, an bɛ k'a fɔ ko min ye gundo ye, an bɛ k'a fɔ maa tɛ min kalama, an bɛ k'a fɔ n y'a ci kelen de ma Falaye, k'a bɛɛ bɛ nanzaraw bolo yɛrɛ la. An bɛ TikTok minnu kan, an bɛ WhatsApp minnu kan, an bɛ Facebook minnu kan, an bɛ ka ko minnu kɛ, a bɛ n'a fɔ falayi n'an ko maa ɲɛ t'an na bi bi in na. Minnu y'a sigi sen kan, a gundo ye min ye, a fɛɛrɛw ye mun ye, a lawulilen don mun kama, n'e t'o dɔn, aa, i bɛ sɔn ka k'i kunfɛ. Sɔgɔmada in na, nin y'an ka kado ye ka di an yɛrɛ ma. An ka hakili to an yɛrɛ la n'an bɛ bɔlɔlɔ ninnu sanfɛ, an ka hakili to an yɛrɛ la n'an bɛ min ye réseaux sociaux ninnu sanfɛ. Ko bɛɛ lajɛlen tɛ bɛn ye, ko bɛɛ lajɛlen kɛyɔrɔ tɛ yen ye. Wa an k'a dɔn k'a fɔ bi bɛɛ, sini bɛɛ, sinikɛnɛ bɛɛ. Nin kamalen filɛ, falayi, a ko maloya baro ka jugu. Ale minɛlen, ale ye a yɛrɛ fa k'a to kaso la, a muso bɛ kaso la bi. Ɔ e, n'i tɛ yen don min na, falayi, nin ka fɔ i denw ma, ka fɔ i mɔdenw ma, ka nin ko ninnu labɔ, a maloya barika ka bon. Nin y'an ka sɔgɔmada in na kado ye ka di min ye an bɛɛ lajɛlen ma, an ka hakili to an yɛrɛ la bɔlɔlɔ sanfɛla baaraw la. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ fɔ a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pay fɛ. Trésor Pay ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pay bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni, aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la, k'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma. Aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Fala ye min ye, Jean Élysée Daw, wolomasiri tabaw ka dagatigi danga, a bɛ Kayikaw fɛ yen. Kunungo ani Kayi gouverneur ye ɲɔgɔn ye. A y'a yira Kayi gouverneur la k'a fɔ a nana fo k'a waleɲuman dɔn. Min ye général Musa Sumare ye, ale ka laseliw senfɛ kunungo télévision na, a ko ko min ye Jean Élysée, a ye jigisigi kumaw f'u ye ko baaraw bɛ senna tile 2 in na. Min ye Kayikaw ye, u yɛrɛ n'a nɔ ye, ale yɛrɛ bɛ t'u kɛrɛfɛ nin waati in na, baara minnu bolodalen don, olu bɛ se cogo min na ka lafaamuya. Min ye gouverneur ye, a kɔni ye laseli kɛ ka hakilisigi fɔ maaw ɲɛna, k'a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni Kayi n'a marabolo la, wolomasiri tabaw ko u ye a ko olu daminɛ. Bankasikaw fɛ yen, dugudenw y'a yira k'a fɔ ko olu degunnen don waati laban in na, n'o y'a sɔrɔ basigi ni lafiya kun nana Bankas kɔnɔna na. Tile 2 in na, u y'a yira sa k'a fɔ ko bingali 2 kɔni kɛra dɔgɔkun kɔnɔna na, bingali minnu n'o kɛra Kolonbalaw ka Kobolondandugukaw olu fɛ yen, ale ni ti. U y'a yira sa, olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Sege marabolo kɔnɔna na. Kibaruya jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ maa min nin tora a ko la fɔlɔ nin waati in na. Nka min ye dugudenw kɔni, u y'a yira sa ko bingali kɔni kɛra kari tɛmɛnen, dugu min bɛ yen sa, n'o ye Kurunbende ye. Ale bɛ Bankasi marabolo kɔnɔna na. A yira k'a fɔ ko moto 2 kɔni taara, u taara ni baganw fana ye, nka maa ni ma to waleya in senfɛ ka kɛ ni kibaruya sɔrɔlenw ye a waati nɔgɔnin nɔfɛ. N'an bɔra yen Falaye, an bɛ taa Kayikaw fɛ yen. Kayi premier arrondissement, n'o polisi commissaire ye Dawuda Sise, ale ye nin kalo in tile 4 siganamaa 2 minɛ. Olu kɔni ye dɔrɔgu feerelaw ye. Min y'a ka brigade de recherche maaw sa, u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maa min ma, olu bugunnatigɛ SB, ale ye san 28 ye, KT, o ye san 30 ye. Kin min bɛ yen n'u b'a fɔ ma Kayikaw fɛ yen ko Bɛnkunda, u minɛna o kɔnɔna na Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna na. Nin waati laban in na sa, a kun yira k'a fɔ ko min ye wulikajɔ kun barika bonyanen don kosɛbɛ dɔrɔgu feerelaw ale ni dɔrɔgu jagolaw, olu ka ɲɛsin olu ma. Sɛgɛsɛgɛli senfɛ sa, u taara min ye dɔrɔgu yɛrɛ bɔrɔ 21, ale ni u b'a fɔ ma ko sa u ka résine, n'o ye dɔrɔgu ju, cannabis ju, u ye o fana 7 sɔrɔ u bolo. Minɛn b'u bolo, n'o ye masini ye, ale yɛrɛ bɛ dɔrɔgu dilan, cannabis dilan kosɛbɛ. Min ye masin a électronique lama don. Sefa wari fana min ye 160, o ka 10 000 jɛ, o yera u bolo. Moto 2, téléphone portable, min ye power bank ye, nin bɛɛ lajɛlen yera maa ninnu bolo. U kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen bilara sa ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen, olu ka sɛgɛsɛgɛli tɔ lagwan ka kɛ ni polisilakaw ka wulikajɔ ni u ka sɛgɛsɛgɛli ye. Polisi directeur ba, n'o ye contrôleur général de police Youssouf Kɔnɛ, ale ka laɲini de ye nin ye, ani ka minisiri ko ka polisi minnu ye nin baara kɛ sa, Tapa Uri Denba Jalo n'a ka maaw fala ye, ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la, Kayikaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Fonction publique fala ye, ko min ye baara cari ani baara bila k'a cayara, minisiri Fasun, ale ye bataki kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye hakililajigi, a b'o kɛ gɛrɛfu a kɛ hukumu min kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ, jamana sariya ye gɛrɛfuko kɛ cogo min na, ka ɲɛfɔli kɛ o la. Sɛbɛn in kɔni cira maa minnu ma sa, o ye Yakuba Katile, ni ale ye UNTM secrétaire général ye, ale min ka baarakɛlaw ka ca ni Mali baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye. Filanan, n'o ye CSTM ɲɛmaaba ye, Amiɔn Gindo, u ye bataki in ci ale fana ma, ka taa se CDT ma, min ye Alimudu, olu bɛɛ lajɛlen fala ye. Baarakɛlaw k'a ɲininen n'u fɛ sa, maa maa n'i bɛ taa gɛrɛfu la, hakɛ minnu fɔlen don an ka jamana kɔnɔ baara sigicogo ɲuman na an ka jamana kɔnɔna na sa, k'u ka olu bato. Dɔw bɛ yen, olu mana gɛrɛfu daminɛ, a ti ban, u b'u to a la k'a fɔ ko gɛrɛfu k'an y'a bɔ tile 2, tile 3 la, ka kɛ dandɔnbali ye, n'o ye gɛrɛfu illimité ye. O fɛɛrɛw ka se ka sigi sen kan maa caman yɛrɛ bolo bi. Nin kan ka kɛ sababu ye, min ye UNTM ye, ale bɛ ka baara min baara min sigi bi, ka ɲɛfɔli k'a ka maaw ye fala ye, gɛrɛfuko kuma a n'a kɛcogo, ko ka o fana don a la. Baarakɛla tɔw fana, n'o ye CSTM ni a tɔw ye fala ye, k'u bɛɛ lajɛlen kan ka faamuyali kɛ nin ko in na. Minisiri a ka bataki in kɔnɔna ka ja kosɛbɛ fala ye, sariyakisɛw caman a y'o waranda a kɔnɔ. Fasun dun, a kalannen don dɛ, kelen a kalannen don. N'Ala sɔnna a ma, min ye nin kibaruya in ye, an na tila ka segin ale kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. AES banki, n'o ye BCID AES ye fala ye, professeur Balibije Serge Auguste Bayala ka bɔ Burukinakaw fɛ yen, ko ale kɛra banki a ɲɛmaaba ye. Maa min sugandilen filɛ nin ye, a dɔnnen don an fanfɛ bolow fɛ yan wariko ta nasira la, baarakɛko ta nasira la, ka wari k'a dɔn k'a dɔnkalakari. Professeur Bayala, a y'o baara kɛ diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka fɛn caman bɛ yen, olu bɛ kalifa a la. U b'a fɔ masa ko PhD, n'o ye doctorat ye, o bɛ a bolo. Musaka kɔni k'a ɲini k'a dɔnkala dɔn diɲɛ seleke naani bankun kan, a y'o baara kɛ san 20 ani kɔ. Dɔnniyaw olu sɔrɔlen kɔfɛ, ka na kalanbolo fana sigi ka se ka maaw yiriwa. Bɛɛ lajɛlen ko ko min ye professeur Bayala sugandilen fala ye, ko b'a yira sa k'a fɔ ko dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli, baara kɛcogo ɲuman ani ka baarakɛlaw bila u ka hakɛ kɔnɔ, ko o kɔni ɲini dɔ don. Maa kofɔlen in, a ye baara kɛ BCEAO ninnu na fala ye, wari cakɛda caman bɛ yen, a n'olu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. A ka ko n'a ka timinandiya yɛrɛ kama fala ye, ko dɔw bɛ yen, a tɛ sɔn olu ma min kɛ, e k'olu ma a ma b'u la. N'a ko min o don dɛ, professeur Bayala k'a sigiyɔrɔ bɛna na bɛn Bamakɔ ma, sabula min ye banque AES ye, ale bɛna na o baara kɛ k'a to Bamakɔ kɔnɔna na yan. Sevare Gawo sira fala ye, ko maa caman famana ma mobili fɛ dɛ. Sira in, n'ale ye route siraba 16nan y'an ka jamana kɔnɔ bi bi in na, a jɔyɔrɔ kun ka bon kosɛbɛ Mali k'a fɔ min ye Gawo ale ni Bamakɔ bilali la ɲɔgɔn na ka tɛmɛ Moti fɛ ale ni Duwanza. Bi bi in na, ko sira in kɔni a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛni, min ye sira yɛrɛ tɛ yen tuguni, gidɔrɔn kɔni banna pewu. Maaw kɔni bɛ kɛrɛdafɛlaw de minɛ sisan sa k'u nɔnɔn bɔ ka taa se Gawo kɔnɔna na. O bɛɛ n'a ta fana, min ye binkannikɛlaw bɛ yen, banbaanciwale kɛbaaw bɛ yen. Nka sa, a yira k'a fɔ ko sira in a musaka dira siɲɛ caman ko k'a baara kɛ, nka min ye basigibaliya kama, a ma se ka kɛ. L'Essor maaw ko dun ye wulikajɔ kan ka kɛ, sabula nin siraba in nafa kama, gouvernement man ka a to tan cogo la. Sewarekaw fɛ yen, n'o ye Mali wolomasiri tabaw ka kan wɔɔrɔnan ye Mali jamana kɔnɔna na, fala ye kunun ko février kalo tile 9, kunasini ko février kalo tile 9 ntɛnɛn, olu ye birikiden fɔlɔ da sa. Min ye sɔrɔdasi minnu bɛ tɛmɛ Seware fɛ, olu ka jiginni so kura. Seware kan yɛrɛ, ale tɔgɔ de ye ko kan Amadu Bokar Bari, n'u b'a wele ko Balobo. A bɛ Sewarekaw fɛ yen, Moti marabolo kɔnɔna na, sigiyɔrɔ wɔɔrɔnan don. Kolonɛli min bɛ secteur naaninan kunna, n'o ye kolonɛli Abulayi Kulubali ye, ka taa fara min ye centre min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n'o ye EPIAS ye sa, n'o bɛ cɛmancɛ dugu bɛɛ lajɛlen ko ɲɛnabɔ, o ɲɛmaa, n'o ye kolonɛli major Yakuba Sanogo ye, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan. Birikiden fɔlɔ in mana da, baaraw bɛna na daminɛ. Min ye nin baara in ye sa, n'a banna pewu, fala ye sɔrɔdasi minnu bɛ tɛmɛ Seware fɛ yan'u ka taa Tumutu ni yɔrɔ wɛrɛw la, ale ni Gawo kɔnɔna na, so 12 o bɛna na k'a kɔnɔ. Min ye maabaw fana ka so saba bɛ k'a kɔnɔ, ɲɛgɛnw bɛ k'a la ani dumunikɛyɔrɔw, ka se ka yɔrɔ fana fɛrɛ kosɛbɛ. Nin bɛɛ lajɛlen bɛna na jɔ kan belebeleba in ale kɔnɔna na. Min ye sɔrɔdasiw tɛmɛtɔ n'u segintɔ, olu ka kunbɛli baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na lafiya ale kɔnɔna na. Minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna, n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye, maa 50 ale ye jɔnjɔn di olu ma ɲinan san hukumu kɔnɔna na, wolomasiri tabaw ka gun kan. Maa minnu bɛ yen sa, n'olu ye jɔnjɔn in sɔrɔ, a yira sa k'a fɔ ko kɔni k'a bɛ daminɛ chevalier de l'ordre national la, o ye maa 31 ye. Min ye mérite national, o ye 19 ye, ka taa se u ka sous-officiers minnu b'a la, olu ye médaille minnu sɔrɔ sa, médaille chevalier de l'ordre national, o ye 19 ye. Min ye mérite national ye, o ye 31 ye. Waraba wulilen k'i jɔ, Sadio ka kuma kɔnɔna na, a ko sa ko a bɛ foli tanu kɛ ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu filɛ nin ye ka nin jɔnjɔn in sɔrɔ, ko nin kɔrɔ ka dɔ fara timinandiya kan don o don, su ni tile, ka wuli ka jɔ k'o kɛ. Danaya min dar'u kan u ka baara kɔnɔna na, u ka tila ka dɔ fana far'o kan. Min ye général Sagafuru Gueye ye, a ko médaille kɔrɔ de ye fala ye k'i bɛ se min na, k'i ka dɔ far'o kan, i k'i cɛsiri, i k'i timinandiya, jamana y'i lakodɔn maaw cɛla, wa i k'i jija fana i ka dɔ fara o kan. Min ye baara in bɛɛ lajɛlen, a kɛra kununko Sadio ale ka minisiriso ale kɔnɔ. Maa minnu ye jɔnjɔn in fana sɔrɔ, olu fana tɔgɔ la sa, min ye Amadu Samake, ale ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma, o kɛlen ka nin jɔnjɔn olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Fala, an b'a fɔ tare tare. Min ye Mamadu Awa Gasama ye, a y'a yɛrɛ sɔrɔ kununko. Min ye jamana avocat min bɛ yen, n'o ye maître Mamadu Ismaël Konate, ale ye laseli kɛ kunun bɔlɔlɔ sira fɛ. A y'an ɲɛ telefɔni kɛra k'a ti jɔ, an y'a fa. Maître a ko Gasama ye kannabila sɔrɔ kalo 7 ani tile 7 kaso kɔfɛ. Min ye Kɔdiwarikaw ka kasobo min bɛ yen, n'u b'a fɔ ma ko Maka, n'o ye tribunal kasobo correctionnel, k'a tun b'o la. Ko waati min yɛrɛ la sa, olu ni Gasama yɛrɛ tun bɛ k'u labɛn yaasa k'a fɔ k'u bɛna na weleli kɛ ka kɛ n'a ka kiiri ye, kiiri san 3 sen ka na su Kɔdiwarikaw fɛ, miliyɔn 5 a k'o sara fala ye. K'u tilalen kɔ o kuma na dɔrɔn, avocat dɔ bɛ yen, o ye maître wele k'a fɔ a ɲɛna koyi, u b'a fɔ ɲɔgɔn ma ko confrère. A ko confrère, journal légal officiel bɔra koyi, président Ado a ye grâce k'i ka cɛ ye. A ko ko han, ko a ci ma maître ye sɛbɛn sɔrɔ yɔrɔ min, n'o ye Mamadu Konate, n'i kiirila a fɔ k'an yafar'i ma. Jamanakuntigi kelen pe de fana bɛ se k'o kɛ. Bɛɛ caman kun sigilen don ni nin ye, maliyɛn caman ye nin de fɔ k'olu ma da la fiyewu ko Alasani bɛ Gasama mara ye, parce que a t'a mara kun na. Nka min ye sariya ye, fala ye f'ale k'a ka baara de kɛ. N'i t'a fɛ ka sariyatigɛlaw jɔ u yɛrɛ la, i b'u to u k'u ka baara kɛ. N'u ka baara kɛ, ni faamaw bɛ se ka mun kɛ, u bɛ se k'o kɛ. Olu yɛrɛ ka maa 49 ma kɛ ta ten yan de. Kiiri kɛlen kɔfɛ, yafama ma k'u ye, u bilara ka t'u ka so. Donc bi Alasani a ye nin min kɛ nin ye, a ye maa caman ta to a kɔnɔ fala ye. Nka an b'a ɲini Ala fɛ, k'a ɲini kira fɛ, ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ anw ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ. Jamanaw ɲɛmaaw, politikikow siraw fɛ, fala ye olu ka jamanadenw ka hakɛ ɲinini, olu bɛ se ka kɛ u miiriyaw tɛ kɛ kelen, nka jamanadenw olu tɛ se ka ɲɔgɔn bila fo ka diɲɛ wuli. Kuma tɛ Mali ni Côte d'Ivoire, a kuma ka ca kosɛbɛ fala ye. An taalan de ye ɲɔgɔn ye koyi. U mago b'an ka sagatulɔw la cogo min, an fana bɛ cɛkɛ fɛ dɛ, wali de. E tɛ Kɔdiwarikaw b'e fɛ, e tɛ cɛkɛ fɛ sisan. E falayi ko mɛtiri Mamadu Ismaël Konate ko a dalen don a la k'a fɔ ko Gasama ko a n'a den fila minnu tun b'a kɔrɔ k'u ye baara kɛ ka ɲɛ. Ale yɛrɛ mɛtiri Mamadu Ismaël Konate, a ye a jɛɲɔgɔn dɔ wele, sabula ale de ye min ye Gasama ka avocat ye, k'o ka ɲa a ma koyi, o ka taa nin ko papiye ko bɛɛ ɲɛnabɔ joona joona yaasa Gasama bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min, sabula ale yɛrɛ sen bɛ kerekela fan wɛrɛ fɛ, avocat don, olu ka ko ka ca. O la a ko Gasama kɛlen filɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ nin ye falayi, ko min ye n'i bɔra kaso la, k'o de la k'i b'a dɔn ko n'i bɛ kɛnɛma ko koba don. Ɔ ko k'a fo, ka n'a balimaw fo, ka Côte d'Ivoire fana ɲɛmaaw fana fo. Sariya ko ale ye o baarakɛla de ye, ale ye fɛɛrɛ min sigi ka se ka Gasama defa, k'o de tun ye nin ye. Ko ka bɛɛ lajɛlen fo. Maitre Mamadu Ismaël Konate, avocat don Bamakɔ yan cogo min, avocat don Paris o cogoya kelen fana na. N'an bɔra yan, an bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni babu. Fara ye pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum warata de. O kɔni kuma t'a la sa, e ka sama. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama Mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, kerediw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama Mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. N'o ye san 2026 samɛ samɛ baaraw bɛ senna halisa kulubakaw fɛ yen. Kununko février kalo tile 10, jamanakuntigi lasigiden minnu b'an fɛ, a y'olu bisimila. Maa min ye kuma ta olu tɔgɔ la sa, o ye Antoni Chef Gromyko ye, Igor, ni ale ye Irisiw ka lasigiden ye. A ye lasigiden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, a ye foli kɛ bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn, baara kɛcogo ɲumanw Mali ani malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin u ka ɲɛmaaw ma. Min ye Gromyko ye, a ko fana ko min ye bɛn ye, kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn, k'o kɛ sinsin kan ni ɲɔgɔn faamuya kan yaasa gɛlɛyaw bɛ se ka ban cogo min na, k'o kan ka kɛ malidenw taalan ye sɔrɔko ta nasira fɛ, adamadenya ko ta nasira fɛ, bolodiɲɔgɔnma ale ni baara kɛcogo ɲuman. Ko min ye salonko ye, ko o cɛsiri baara kɛra Mali kɔnɔna na kosɛbɛ. Gromyko y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali yɛrɛ kɛlen don k'i sinsin min kan, n'o y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ye, k'a yira sa ko f'a ka yɛlɛma don baara kɛcogo la, k'o fana taabolo ka ɲi kosɛbɛ. Sɔrɔdasiw ale ni wolomasiri tabaw ni jamanadenw bɛ ka baara min kɛ bi, k'o baara dogolen tɛ maa la. Min ye Risilakaw ka lasigiden, n'ale de ye lasigidenw bɛɛ lajɛlen ka maakɔrɔ ye, a ko fana ko u b'u ka dannaya n'u ka tilennenya n'u ka baarakɛɲuman n'u ka malidenw faamuyaliko ɲuman, u ka taabolo kura la fala ye, k'u b'o o foli ta ka ɲɛsin u ma yaasa u ka laɲini ye min ye, u bɛ se ka sabati cogo min na. A ko ko min ye jamanadenw ye, ɲɛmaaw kan'u yɔrɔ janya olu ka hakilinaw la fiyewu, k'u sinsin bere kan ka kɛ o de ye, u k'o de sigi sen kan. Fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ ka na n'o ye, u k'o fana baara sigi sen kan. A ko fana k'a bɛ ɲɛmaaw fo ɲinan san na, u ko k'u bɛna politiki kuma daminɛ ka politikimaw olu lamɛn fala ye, k'o ye ko ɲɛnama ye. Ko lasigiden fɛn fɛn bɛ yan, u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛn'a kan sa ko ka Mali fo k'a waleɲuman dɔn. AES fana kɔnɔna na, ko Asimi ye baara min kɛ, ko o baaraw fana ɲɛna. Lakanako ta nasira fɛ fana, a ye foli tanu ta ka ɲɛsin Asimi ma, baaraba minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna na, ko olu kɔni taara olu ŋunanfan fɛ, sabula u y'a ye k'a fɔ ko min ye baara sigira sen kan, ko hali kɔsa in na tajiko baara fana na sen fɛ, gɛlɛya min taara ka di, ko Mali wulila k'i jɔ k'i cɛsiri ka fɛɛrɛ sɔrɔ yaasa a ka jamanadenw bɛ se ka bila kulun kelen kɔnɔna na cogo min na. Jamana ɲɛmaaw ko k'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaraba minnu bɛ yen, n'o ye jamanadenw ka hakɛw dafali ye, min ye kalan ɲuman ye, kɛnɛya ɲuman ni kiiri ɲuman ani yiriwali, k'u kan k'o kɛ u taabolo ye san nata kɔnɔna na, maaninfin bɛ se ka lafiya cogo min na. Asimi ale ye u fo k'u waleɲuman dɔn, k'a yir'u la sa k'a fɔ baara min bɛ senna Mali kɔnɔ bi fala ye, A tɛ ka se ka dogo maa si la. Lasigiden minnu nana, a b'u bɛɛ lajɛlen fo ka samɛ samɛ fɔ u ye ko Ala ka san wɛrɛ yira an n'u bɛɛ lajɛlen na. A ko Mali ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri AES gun kan bi, Falaye, o ye lakanako ye. O de la u jɛra sa k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka wolomasiri tabaw sigi. A ko ko AES kɔnɔna fana na, sɔrɔko bɛ yen, min ye kibaruya jugu kɛlɛli bɛ yen, AES yɛrɛ ka se ka wuli k'i jɔ ka fɛɛrɛw sigi sen kan, bɛn ni kelenya k'o sinsin. A ko min ye kiiriko ta nasira ye, baara min bɛ ka kɛ bi, o dogolen tɛ maa la. Kalanko, min ye maaninfinw ka hakɛw dafaliko ye, cɛsiri bɛ ka kɛ a la don o don, maaw bɛ se ka lafiya cogo min. A ko an ka jamana kɔnɔna na yan bi, baaraba min sigilen don sen kan, o sinsinnen don jamana yɛrɛ bɛ se ka taabolo kura sɔrɔ cogo min, o tɛ taa fiyewu kiiri ale kɔ. Dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli, min ye an ka mara baaraw kɛcogo ka se ka olu yɛlɛma, danaya ka don jamanadenw ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ jamana baara la, olu ni ɲɔgɔn cɛ, ko nin bɛɛ lajɛlen kɛlen don sɛbɛn belebeleba min kɔnɔ sa, o ye Mali kura ɲɛtaa sira ye ka bɛn san 2063 ma an ka jamana kɔnɔna na, a n'a ɲɛbila sɛbɛn, n'o o ye yiriwali ye, min bɛ taa bɛn san 2024 ka taa se san 2033 ma. A y'a yira fana k'a fɔ ko ɲinan san, k'u y'o ta k'o kɛ kalan ale ni seko ni dɔnko san ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, yaasa an ka denmisɛnw taabolo min bɛ tabiya minnu b'an na, n'an ka jamana yɛrɛ bɛ taabolo fɛn minnu kɛ, olu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛf'u ɲɛna ka kɛɲɛ ni an ka maaninfinya yɛrɛ kɛcogo ye. Asimi y'u fo k'u waleɲuman dɔn, k'a yir'u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la taabolo min bɛ Mali bolo bi ani hakilinaba min bɛ Mali bolo, diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen, ko Mali b'o hukumu kɔnɔna na ka se ka jamanaw k'olu to u bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛ, u ka lakanaw ka kɛ k'a sɔrɔ maa min sen don maa ka ko la, bɛɛ lajɛlen k'i ka jamana baara kɛ, i ka kuntilenna n'i ka baara kɛcogo, olu ka se ka faamuya. Goroniko kuma kuncɛli la, Falaye, a ye Asimi fo ko kibaruya minnu dilen fil'u ma nin ye, min ye hakilinaba minnu dilen fil'u ma nin ye, san kɔnɔna na baara kan ka kɛ cogo min, k'u b'u fo wa olu se ye fɛn fɛn ye bɛn, cɛfɔ ni kanbɛn ni yiriwali sira la Mali kɔnɔ, ko u n'o kɛ. Perezidan fana ye foli kurakuraya u ye ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye, ko n'Ala n'a kira sɔnna a ma, san wɛrɛ u ka jɛ ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnna ale sigi. Falaye, n'an bɔra yan, an bɛ taa Kita, Kitakaw fɛ yen. Min ye kibaruya ye, a bɔra ka bi kabini dɔgɔkun tɛmɛnen, u ka dugu kɔnɔna, kamalen dɔ bɛ yen, ale bɛ menuisier baara de kɛ san 28, bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bulo. Bulo ale de kɔni tun bɛ ka nɛgɛ kon dɔ dilan, nɛgɛ dɔ dilan sa. Min ye o baara in de senfɛ sa, a ka baarakɛminɛn o de kɔni nana ci. Cili in kɛlen ani paranti min bɛ ɲɔgɔn fɛ, k'o joginna, nka ale yɛrɛ kɔni ma se ka bɔ waleya in senfɛ. Maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan yen, n'o o ye arajo Sagabari directeur Usumani Keyita, ale ye laseli k'an ye sa k'a yira k'a fɔ ko waleya in kɔni a digira Kita bɛɛ lajɛlen na, sabula Bulo a ka baaraw Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, a lakodɔnnen don. Wa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛn mun yɛrɛ kɛra, a bɛ fɔ ma ko bagɛti, n'u b'o don ka o kɛ ka fɛn sudeli kɛ, Falaye, ko o de kɔni nana mana ka tila ka ale yɛrɛ minɛ k'a sɛri. O la sa, Bulo a yɛrɛ kɔni kun furulen don, den fila b'a bolo. Min ye a ka janajaw, olu kɛra Kita, bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa o kɛnɛ kan Kita. Min ye Bulo ka janaja kɛrɛfɛ, Falaye, Kita bɛ k'i labɛn sa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kɛlɛba min kɛra Gumangokaw fɛ yen, k'o kɛlɛ san o san b'o ɲɛnamayali baara min kɛ. Ɲinan ta, e ko a tɛ daminɛ bi ya, kalo tile 11 tɛ, ka taa bila kalo tile 13 la. Keba Jalo, ale bɛ Kita, a ye mɛri ɲininka, an ka jɛ ka o lamɛn. Programme kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen, sɔgɔma an ka tila gouverneur, o ye ko ɲɛmɔgɔ ye, Dawuda Mayiga, o n'a ka délégation bɛ don kɛnɛ kɔnɔ ni Ala ka diɲɛ ye. N'an donna ji kɔnɔ, an bɛ bisimilali kɛ ka da kan farajɛw nana ji bon kunkan 74. N'an ye jama bisimila, o kunkan 74, an ka donsow olu b'o ci. N'o cira, o kɛnɛ dayɛlɛnnen ka ca Ala fɛ, peut-être gouverneur bɛ se ka segin ou bien o bɛ to yan. An ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen ye u ka to yan, an ka jɛ ka a ko tɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ, parce que sarakabɔ de don. Jini cira n'an ka mɔgɔba minnu ye ka na, an k'an kɔfili olu ma ka saraka b'u ye. Ni saraka bɔ banna, a ka ca Ala fɛ, an ka laadalako An bɛna ko olu yira ɲɔgɔn na. O ko ɲɛmɔgɔya talen bɛ ka di Makɔnɔ komini ma ɲinan. Olu bɛna k'u ka kow yira, n'o ye Biriko laadalakow ye. Peut-être an ye denmisɛnnin ye, fɛn caman bɛ Biriko kɔnɔ, an t'a ɲɛdɔn. Nin siraw nali siraw kan, kow bɛ se ka walanwalan an ye, an ka faamuyali sɔrɔ Biriko kow la. Biriko donso bɛɛ sera kɛnɛ kɔnɔ. Biriko dugu tɛ yen min tɛ Gumankɔ bi. An b'a daminɛ su na, depuis wula fɛ a daminɛna. An bɛ si a la ni donsow ka ɲɛnajɛ ye fɔlɔ, parce que olu de ye jin masakɛw ye. Olu ka mugu ci an'u ka sobiɲɛw, o de y'a to cɛw dɔw fana sara Gumankɔ. Saraka min bɛ bɔ, Ala k'o kɛ nɛɛmaba ye an ka fure bɛɛ lajɛlen ma, ka da kan résistance min don. Misali la, Mali yɛrɛ jamana bɛ bolo min kan bi, o résistance ɲɔgɔn na don, ka da kan en 1881, le 11 février, o kɛra kɛlɛkɛdon ye. Mais u négociera, Birikokaw ma sɔn. Birikokaw banni, u y'a tɔ kɛ muguci ye. Gɔlɛ ani marifa, u tɛ fɛn kelen ye, mais lɔnniya dɔw tun b'u la. O de la tubabu dɔw binna, tubabu dɔw binna Gumankɔ dugu kɔnɔ. Donc o kɛnɛ kɔnɔ, an bɛ welewelekan da Biriko bɛɛ ye, minnu bɛ Biriko kɔnɔ, minnu bɛ Mali kɔnɔ, minnu bɛ Mali kɔ kan. An k'an kɔfilɛ, an ka so lajɛ, an ka so lajɛ, an ka transition, Dieu merci, u ye résistance min kɛ, a daminɛna Gumankɔ, parce que an tɛ don mɔgɔ ka jɔnya minɛn kɔnɔ k'an na sigi, k'an na wuli, an tɛ jɛn n'o ye. Ayiwa, Gumankɔkaw, baabu min bɛna taa sigi aw fɛ yen, Ala k'a ɲɛ. Saraka bɔ min bɛna kɛ, Ala ka sarakaw bɛɛ lajɛlen minɛ. Baara, Ala k'a kɛcogo ɲuman ɲɛ, k'a sigi hɛrɛ la, k'a wuli hɛrɛ la. Yɔrɔso min ye kalandenw ye Mawukaw fɛ yen, minnu bɛ kilasi 6nan ni kilasi 9nan na, minɛnw dira olu ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalo tile 9, ntɛnɛn tɛmɛnen. Minɛn minnu don sa, sakiw b'a la, kayew b'a la, biki b'a la, kɛrɛyɔnw, ale ni minɛn, ekɔliden minɛn wɛrɛw. Jɛkulu min sigilen don sa, n'o ye tɔnjɛkulu ye, n'o ye maaw yɛrɛ ka yiriwali tɔn ye, olu de kɔni ye o di, n'o ye ADEM maaw ye. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra u ka marabolo yɛrɛ kɔnɔna na, n'o ye CAP bɛ Kurikaw fɛ yen. Dɔnbaaw, u ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin u ma. U y'u hakili to denmisɛnw na cogo min na ta, ko o diyar'u ye, a bɛnna ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma. Kalanso ɲɛmaaw ye foli kɛ, ba somaw fana ye foli kɛ, ko denmisɛnnin minnu bɛ DEF la ɲinan fala ye, k'u k'u jija kosɛbɛ. Kucalakaw fɛ yen, a kɛra baara ye. Filanin fila fala ye, k'olu sonyɛna Kita, nka Kucala, u nana ye Bamakɔ yan. Denmisɛnnin ninnu, juma tɛmɛnen, u tun bɛ Kucala Sinsanakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la, nka u tununiko kuma nana fɔ kalo tile 6, tile 7, tile 8, u nana ye Bamakɔ. Kibaruya in, ale sɔrɔla maa minnu fɛ, minisiriso min bɛ muso, den ani denmisɛnninw ka ko kunna ani du, olu de kɔni ye kibaruya kɛ ko sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini de y'a to sa, Kitakaw ka, Kucalakaw, olu ka commissariat min bɛ yen, n'o ye sabanan ye, olu ye wele de bila Bamakɔkaw ma yan fala ye, ka se k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ sa ko min ye muso kɔni dɔ ye, muso fila, sikanamuso fila, ko olu de kɔni ye baara in kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, studio Tamani, u ye a ɲɛfɔ olu maaw fana ɲɛna. Olu y'a yira sa k'a fɔ ko service minnu bɛ yen, n'o ye wulikajɔkɛlaw ye, olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sa ka to ka t'u bolo da min ye filanin fila in kan. Filanin ninnu yɛrɛ wolola novembre kalo tile 16 san 2025. Wa ko k'u u b'u ni na han, fɛn m'u sɔrɔ. Kayikaw fɛ yen, Kabu ale kɔnɔna na, n'o ye Kabu dugu kɔnɔna ye, Jibondo Gajagakaw fɛ yen, Kabu Gajaga, jibondo dira ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la, min ye Soni komini kɔnɔna na. Min ye nin jibondon kura in ye sa, maliden minnu sigilen don kɔ kan, olu de ye nin baara kɛ u n'u ka minisiriso ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na. Kilew bɛɛ lajɛlen yɛrɛ dira sa janvier ni février kalo tile 5, maa minnu bɛ yen n'olu bɔra tunga la ka na olu ka so o kɔnɔna na. Baara in a y'a to sa dugudenw bɛɛ lajɛlen nana ka na foli ni tanuni kɛ maaw ye, maa minnu sera ka nin di. Ji, n y'a f'i ye cogo min, Falaye, ji nafa ka bon dɛ. O hukumu kɔnɔna na sa, bi sɔgɔmada in na, Jalafarakaw fɛ yen, yan'an ka taa Gawo, an y'a ye k'a fɔ fana Gawo kalanso min bɛ yen n'o ye Tabankɔrɔkaw ye, olu fana ye u ka kalandenw, olu kɔni bɔra février kalo tile 8 tɛmɛnen. A kɛra min ye attestation di ye ka ɲɛsin nin denmisɛnnin ma minnu bɔra ka kalan kɛ sisan. Baara in bɛɛ lajɛlen ale kɛra gouverneur ka salle de conférence kɔnɔna na. Attestation, n'o ye kalan ladɔnni sɛbɛnw ye, olu bɛɛ lajɛlen dira. Baara min sera ka kɛ nin hukumu kɔnɔna na sa, a bɛna na kɛ ni denmisɛnnin ninnu fana ka kalan ale kuncɛli fana ye. Seko ni dɔnko o ɲɛnajɛ kɛra k'a ko bɛɛ lajɛlen kuncɛ. N y'a f'i ɲɛna cogo min, Jalafara komini kɔnɔna na, Falaye, bi an bɛ taa Tanbala. N y'a f'i ye k'a fɔ ko min ye Jalafara mɛri ye, ni ale bɛ Sajola kɔnɔna na, ale de y'a yira sa k'a fɔ a ka dugu komini ye dugu 39 ye. Dugu 39 in na, u y'a ye k'a fɔ dugu 5 bɛ yen, olu bɛ kulu sanfɛ, olu ka jiko ka gɛlɛn kosɛbɛ. Falaye, o ji o dili olu ma, olu hukumu kɔnɔna na sa, u ye jibondon ŋaniya siri ka 5 de sigi. Mɛri yɛrɛ ka dankan min bɛ yen, n'o ye Sedu Sako ye, ni o ye bilalen don nin baara in kunna k'a lakɔlɔsi, o ye Dɔkɔ Kante ye. Falaye, a yirala sa k'a fɔ ko jibondon in kɔni dayɛlɛla yɔrɔ o yɔrɔ, a kɛra nisɔndiya ni wasa ye, sabula ninnu ma deli ka ji sanuman de sɔrɔ u bolo komini yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Dugu minnu bɛ yen n'olu ma ji sɔrɔ, ji sanuman sɔrɔ fiyewu Jalafara komini kɔnɔ, mɛri ko ko olu de ye nin ye. Forage min filɛ nin n'a kan ka sen, ale ye mɛtiri 135 ye. Tanbalakaw, olu ta ye o ye. I b'a dɔn k'a fɔ ko dugu 5 in, Tunbu b'a la, Tanbala b'a la, Jimini b'a la, min ye Bilalikoto, o fana b'a la, ka taa se u ka dugu minnu fɛn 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 sa n'olu bɛ kulu sanfɛla, n'u ka jiko ka gɛlɛn, u kɛlen don ka baara in kɔni kɛ o de hukumu kɔnɔna na. O la sa, mɛri y'a yira k'a fɔ, Falaye, kununko yɛrɛ u ye minɛnw san. Plombier, u y'ale bila ka taa, sabula dingɛ sen banna, ji bɛ yen, ka ji don mɔgɔw ka sow kɔnɔna na sisan ka bɛn ni sunkalo in ye. O baaraw de daminɛna kununko. An bɛ dugawu kɛ sa, nin ji min filɛ nin ye, ni a bɛ ka taa sigi nin dugu ninnu na. Falaye, n y'a f'i ye cogo min na, foyi tɛ kɛ ni ji tɛ. An bɛ se k'an si kɛ kuran tigɛlen kan, an tɛ se k'an si kɛ ni ji tɛ yen. I bɛ ko ji, i bɛ seli ji, i bɛ baara kɛ ji, i bɛ min ji, tobili bɛ kɛ ji, donc foyi tɛ yen, adamadenya yɛrɛ tɛ se ka taa ji kɔ fiyewu. Mɛri ye nin hakilina min sɔrɔ, n'o ye Sedu Sako ye, dugudenw kɔni ko a bɛnr'u ma, a diyar'u ye. Wa sunkalo min fana filɛ nin fana, n'u bɛna na nin baara fara a kan, ɔ ayiwa, a ka dugulamaw tɛ nin ye yɔrɔ. Maninka mana kɔntan ka ban kɔni, f'a k'a ka nisɔndiya de yira. Nin ye musow bɔlen sa ka Sedu k'ale fo k'a waleɲuman dɔn a ka baara kɛlen na, sabula olu tun ma ji sɔrɔ. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa, kɔlɔnnaji o kɛrɛfɛ sa, pɔnpo kɔlɔn ji, o fana bɛna na kɛ ka tila ka taa n'a ye bɛɛ lajɛlen ka so. N'an bɔra Jalafara komini kɔnɔ, Falaye, an b'an kunda min ye jamana kɔkanna kan, nka an bɛ t'e fa fɛ fɔlɔ. Lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falaye, an bɛ taa Lajinɛ. Abubakar Siriki Jakite, n'u b'a wele ko Tunba, nin kalo in tile 10, n'o ye kununko ye, u ye ale bɔ Konakiri kasobonba kɔnɔna na ka taa n'a ye Kɔyakaw fɛ yen. Waleya in, u ka procureur ka laseli la, Falaye, a ye sɛbɛn min kɛ k'o dilan, n'o y'a ka communiqué ye, a ko sa k'u kun wulila ka taga sigasɛgɛnaw kɛ. Min ye kasobonba kɔnɔna na ka taa lajɛ a ko bɛ cogo di. Larawulili senfɛ sa, ko min ye maa minnu bɛ yen ni olu ye nin sɛgɛsɛgɛli kɛ, u taara sɔrɔ bololaminɛn dɔw bɛ yen n'o ye telefɔni pɔritabulu ye, dɔw fana bɛ yen dɔrɔgu o taara ye olu bolo, min ye muruw ye olu taara y'olu bolo ani besew. Nin bɛɛ lajɛlen minɛlen kɔfɛ sa, procureur y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Tunba ye, ko a kɔni ye ban bolo de da ka ɲɛsin nin baarakɛla ninnu ma kasobon kɔnɔ. Min ye kasobon kɔnɔ ye, k'a kuma cayara, jatigɛ barika bonyana. Kɛlɛ sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu bɛ kasobon la kɔlɔsili kɛ sa, olu ye ɲɛmaaw ka olu ladɔnniya Tunba ka waleya in na. O la sa, u y'a yira k'a fɔ ko n'o don, u ka Tunba bɔ yen pewu ka taa n'a ye Koya. Koya, o bɛ Konakiri yɛrɛ donda la, kasobon dɔ bɛ yen, k'u ka taa Tunba kɔni ka taa bila yen nin waati in na, yanni a n'a hakiliw olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Laginɛkaw fɛ yen, procureur ale de ye nin bataki in bɔ. Côte d'Ivoire fɛ yen, Falaye, an bɔra k'a kuma fɔ sisan, min ye Mamadu Awa Gasama ye, juillet kalo tile 2, ale kɔni kun minɛna sa k'a bila kasobon na, ko sabula k'a kun ye kuma fɔ. Nka kunun ko Côte d'Ivoire président o ye yafa dayɛlɛ a ye. An yɛrɛ ye kibaruyaw sɔrɔ sisan k'a fɔ ko a bɛ ka na dɛ. Mamadu Awa Gasama a n'a denw k'u bɛ ka segin ka na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, u tɛna n'a ye yan fɔlɔ yan'u ka taa n'a ye Paris. A parce que denkɛ in ka Paris ko kuma cayara kununko dɛ, Falaye, ko ka taa a ka santé wa mun de, u kana n'a ye yan fɔlɔ, an yɛrɛ k'a santé. A fasara dɛ, Falaye, a ye farikolo kaso man ɲi. Nin y'a n'a denkɛ ye, a bɛ n'ale Bamakɔ yan fɔlɔ. N'Ala sɔnna a ma, min mana bɔ a tɔ la, an na o da aw tulo kan, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min na. Min y'a ka avocat ye, maître Mamadu Ismaël, ale ye bataki in sɛbɛn Twitter kan kununko. Gɛlɛya n'a ta bɛɛ, Falaye, Mali la, ko wulikajɔ ni cɛsiri bɛ ka kɛ sa, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔ, ka se k'olu dɛmɛ dɛmɛ. O kalo yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ, wulikajɔ bɛ ka sigi sen kan yaasa minisiriso min bɛ kɛnɛya kunna ani yiriwali ani adamadenw tɔbɔtɔli, n'o ye colonel major Asa Bajalo ye, ko ale bɛ se cogo min na ka se ka nin maa kofɔlen ninnu k'olu ka baaraw sigi sen kelen kan n'a ka jɛkulu kɔnɔna na, ko baara olu bɛ sen na. UEMOA ale ka lajɛ senfɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen in kɔnɔna na, k'a ye ɲangini ta ka ɲɛsin jamana saba ma, banki saba ma jamana dɔw kɔnɔna na. Côte d'Ivoire b'o la, Niger ani Togo. K'u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka banki dɔw bɛ yen, Falaye, warima yɛlɛma bɛ kɛ yen. Min ye binkalikɛlaw ni banbaanciwale kɛbaaw ye, ko olu kɔkɔrɔma donni, ko wariw fana bɛ kɛ u fɛ yen. École de médecine kɔnɔna na, Senegalikaw fɛ yen, denmisɛn dɔ kɔni ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ dɔ kɛra yen ntɛnɛn tɛmɛnen. Fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in barika bonyana kosɛbɛ, sɔrɔdasiw kɔni donna ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ gaz lacrymogène ye. Ekɔliden kelen ni ale bɛ kɛnɛya kalanso baara kɔnɔna na, université kɔnɔna na, Falaye, ko ala y'ale ka kalifa kɔni minɛ a la ka kɛɲɛ ni a ka joginni o min kun y'a sɔrɔ. An ye kibaruya in fɔ, n'o ye Tunba ta ye, o ye Laginɛkaw olu fɛ. Angola jamanakuntigi ale y'a yira sa k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani ka tɔn min bɛ yen, k'u ka wuli ka jɔ kɛ, sabula nin waati in na, min ye kɛlɛba ye, o ka se ka don RDC kɔnɔna na, ko nɔntɛ ko su ni tile, banbaanciwale kɛbaa minnu bɛ yen, n'o ye M23 maaw ye, k'u bɛ ka yɔrɔw kari, u bɛ ka tiɲɛniw kɛ. Wa min ye Etienne Felix Tshisekedi ye, ko ale yɛrɛ y'a wele Luanda ka kuma fɛ, k'u ka wuli ka jɔ kɛ, nɔntɛ kɛlɛ in ko a dara wuli ka bon. Ethiopian Airlines ko ale ye dɔ fara a ka tɔnɔ kan, tɔnɔ kan, Falaye, san 2025 kɔnɔna na sa, 14, kɛmɛ o kɛmɛ 14, o farala a ka fɛnw kan. Min ye dolari wari miliyari naani buruburu naani, ko a y'o de sɔrɔ kelenkɛrɛnna sa sira ka bɔ komi n'a sɔrɔ a ye fila de fara a ka baaraw kan ka kɛɲɛ n'a ka laɲiniw ye. Jaabi ninnu olu bɛɛ lajɛlen wɛntɛrɛ kunun Ethiopikaw fɛ yen. O Ethiopie kelen kɔnɔna na sa, diɲɛ seleke naani bolofara min sigilen don adamadenya ka josariya hukumu kɔnɔna na, ale fana ko sa ko ka wuli ka jɔ kɛ Tigre, n'o ye Ethiopie marabolo dɔ ye, Falaye, kɛlɛ min bɛ yen bi, ko kɛlɛ fana ka kunbɛn, ko janvier kalo kɔnɔna na sa, ko min ye mugu ci cayara ye kosɛbɛ, Tigirekaw kɔni k'olu kɔni kɛlen ka muruti boloda kabini san 2022, ko k'a lajɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la yaasa maaninfinw n'u bolominɛnw olu bɛ se cogo min na ka lakana. Kunnafonidi dɔ senfɛ kunasini, ko min ye Grenoble procureur ye, ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ sa, Falaye, k'olu kɔni olu ɲɛ tana ye cɛ ni cɛ ka kow ye Faransikaw fɛ yen. Sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa, a nana ye k'a fɔ ko min ye maa 89 ye, k'olu de kɔni jatelen don nin ko in hukumu kɔnɔna na. Waleya mun don sa, ko n'o y'a sɔrɔ a kɔnnen don kosɛbɛ, sabula dentanniw k'u bɛ k'olu sen don a waleya in na fana ka fara u yɛrɛ kan. États-Unis kaw fɛ yen, Franck Ribéry, an bɔra ka min fɔ sa, Falaye, ko Franck Ribéry fana tɔgɔ b'a la dɛ. Nka ale ka avocat wulila n'o k'i jɔ k'a yira sa k'a fɔ ko ale ma jɛn n'o ye. Carlo Alberto Brusa, a y'a yira sa BFM TV sanfɛ k'u bɛ ka kuma min fɔ Ribéry ma ka kɛɲɛ ni Ashton fɛn ye, ko o kɔni ye nkalon ye, ko tiɲɛ fosi tɛ a la, ko a ni tiɲɛ man surun hali dɔɔni. Farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira kan halisa, kafu ale bɛna na lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nin kalo in tile 13 Darisalamukaw fɛ yen. Min ye kafu ɲɛmaa ye, n'o ye Patrice Motsepe ye sa, k'o senfɛ u bɛna na ɲɛfɔli kɛ min ye farafinna balontanw bɛna na sigi gun sugu minnu kan, baaraw bɛna na kɛ cogo di, ale ni Coupe d'Afrique nata, n'o ye san 2027 Coupe d'Afrique ye, n'o kan ka kɛ Kenya, Tanzanie ale ni Ugandakaw olu fɛ yen. AS Sama ale ye tourbillon bati Kayikaw fɛ yen, Falaye, min ye Yelemani tɔn ye, 2-1. O kɛra sibiri tɛmɛnen stade Ablaye Makoro Sisoko la. Balontan in bɛ tali kɛ min na sa, o ye championnat troisième division ye ka taa se super division ale ma sa, n'o ye deuxième division ye. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnna Kayi ligi ale fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka dɔ fara farikolo ɲɛnajɛ ale taga ɲɛ kan Kayi marabolo ale kɔnɔna na. O bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira aw ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ. An bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sɔn ɲuman kan ye, si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o d'a ma. Sunkalo, Ala ka musaka nɔgɔya ni silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen. Ni Ala sɔnna, sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ, an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafalaw ni walejugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ, wari tɛ sara min na: 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. N ko 98 17 36 45.